Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do wodela sama mone ma fen fara ka wari cili musakaw kan wa aka nogoni mali wari ci siro be amada o made sama mone bi do fara o de kuna wari kan ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walima App Store ka soro ka to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai aw bisimila hotel lafiya la niko hotel lafiya wulikajɔw bolodalen do walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hotel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hotel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hotel lafiya Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban I kiniboloya fan fɛ I bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ I kiniboloya fan fɛ I bi se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP bati d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara I ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ I b'a ye I ye musaka mun bɔ I y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la I bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ.
an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Fala ye ni Ala sɔnna ma sini ye saliba ye, bi fana ye donba ye, hali n'o y'a sɔrɔ sali tɛ. Silamɛ diinɛ maaw bolo fala ye Arafa ye bi ye, dugawukɛ don don. An ka maa minnu bɛ hiji t'a la u ye jaw caman ci bi han. Ja Arabi Saoudite masakɛ ale fana kɛlen ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw wele fala ye, olu b'ale ka bolo kan hiji t'a la VIP. Donc 120 Abdoulaye Fofana ale b'o jɛkulu la, min ye Ibrahima Jawara ye kabini sɔgɔmada in na, i b'a dɔn heure 3 de b'an ni Makan cɛ, olu kɔni taara Arafa kulu kan, o jaw fana b'an bolo. Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan sa ko min ye kɛnɛya lakana ale ni sigiɲɔgɔnya ɲuman Union Africaine k'a sigikun tun ye o de ye. Premier ministre ko min ye kalan, seko ni dɔnko k'o de ye ji ye, ji min n'o bɛ to sa adamadenw bɛ se ka lafiya cɛncɛn fo ka jamanaw kɔnɔna na. Kunun ko Abdoulaye Mayiga ye ni laseli kɛ min ye Tour d'Afrique ale la lajɛ in kɛra ye, an o jaw yira aw la. Masawule n'o ye général de brigade fala ye, ale kɔni wulilen no k'i jɔ nin waati na, basigi bɛ se ka don Gawo fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogo min, o hukumu kɔnɔna na sa Gawo dugutigilakaw, Gawo kabilatigiw ka ɲɛmaaba a y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka t'o fɛ yen. Kuma min tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ, an o da maaw tulo kan. Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ni cɛsiri min ma fara a kan fosi ma bɔ a la. An ka jamana kɔnɔna na fana kibaruya dɔw bɛ fala ye ko min ye misigɛnna 2 ye ɲɔgɔn fɛ kitakaw fɛ yen dɛ. Tɛmɛ ko halisa tɛmɛ dilan bɛ senna han, wa tɛmɛ k'a sanga tɛ ka se ka bi cogoya si la, kuma tɛ kɔɲɔw m'a surunya, nafa min bɛ tɛmɛ la bankasikaw fɛ an o da maaw tulo kan. Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ la, ale tɔgɔla baɲumankɛtɔn min sigilen don sen kan n'o ye fondation ye fala ye, saga 100 u y'o di seli ale hukumu kɔnɔna na. An ka sifin denmisɛnninw ka dege karamɔgɔ fala ye, u y'ale gɛn nka a gɛncogo ma diya ne ye. Cɛ bi tunga fɛ a éliminer no ka ban, a t'a to n'a nana k'a fɔ a ɲɛna yan siɲɛ kelen, o sera k'o to tunga fɛ k'o wele téléphone na k'a fɔ k'i gɛnna, o tuma o kɔrɔ tɛ k'i ka to yen wa? Mɔgɔ min éliminer na ka ban a natɔ don fala ye, o sera k'o wele téléphone na k'a fɔ ɲɛna ko bɔn k'e ka baara banna, ka tila tuguni ka lettre, a natɔ don ka ban o, équipe ma éliminer a. Fɛn dɔw bɛ yen an ka n'o ta ni dusu ye koyi, bi bɛ yen sini bɛ yen dɛ. Nin ye an don k'an ye sɔgɔma in na, ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Jani aw sɔgɔlen don ale la. Fala ye bamananw ko misiri gabugu ka kɔrɔ ni ale ye. Fala ye n'i ye sɛnugu kɔni ye foroba barama kɔnɔ, o tɛ denmisɛnw kelen ni yɔrɔ ye tuguni. Saliba ale tɛ salidenni ye an fɛ yan, nka bi a ka kan an k'an ka jamanadenw hakili lajigi fala ye. Fɛn caman bɛ yen a fɔli ma nɔgɔ anw ka jamana in kɔnɔna na, sabula maaw ye min faamu. Fala ye diinɛba 2 min b'an fɛ yan, n'o ye Mamadu diinɛ ni kerecɛn diinɛ ye, u bɔra kɔ kan de ka na fo maaw ka sɔn o ma. U nana sɔrɔ sigi bi yan, u nana sɔrɔ maanifinya bi yan, u nana sɔrɔ kow kɛcogo bi yan, u nana sɔrɔ bamananw tilennen bi yan, u nana sɔrɔ min ye siya fɛn b'an fɛ yan fala ye, n'u ko min o don o b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Silamɛya nana mun fara a kan, o ye ka sɔn nɔgɔya kɛ, ka lafiya di, maanifinw ta ni ka segi ka se ka adamadenya kɛ sigi la ka ɲɛ kosɛbɛ, o nana ni o ye. Nka fala ye nin waati laban in na an b'a ɲini an ka jamanaden dɔw fɛ u ka jinin kɛ u koli ji la, sabula fɛn caman bɛ diinɛ ko kun kan fala ye, a futinɛ man ɲi, a balawu man ɲi, a kuma fɔcogo dɔw bɛ yen, a waleya dɔw bɛ yen, a ko dɔw bɛ yen, i ɲɛna k'i bɛ ka ɲuman kɛ k'a sɔrɔ n'i ma farati i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ka, kɛnɛ min ni i sigilen tɛ n'a ye. Maaw ka diinɛ, maaw ka kabila, maaw ka siya, maaw ka taabolo, maaw ka kow kɛcogo n'u ka ko faamuya cogo fala ye. N'an b'a fɛ an ka mɛn sigi la, an ka bɛɛ bonya n'i ka ko faamuya cogo ye, an ka bɛɛ bonya n'i ka hakilina ye, an ka bɛɛ bonya n'i ka diinɛ n'i ka bato ye. Maa wɛrɛw taw an kana ɲɔgɔn tɛntɛgɛlen ma, an kana ɲɔgɔn bila kɛnɛ kan, kɛnɛ min an bɛɛ ladilen bɛ taa ka nimisa. Min ye saliba ye fala ye, ale labɛn bɛ sen na,
saliba ni sali foyi ti kelen ye anw fɛ yan sabula diinɛ ale ni silamɛ diinɛ ale ni anw ka taabolo olu ngalasolo de ɲɔgɔn na nin waati in na sa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i labɛn waati min na fana basigibaliya o degun bɛ an kan lakanabaliya degun bɛ an kan nka an bɛ se k'a fɔ tare sabula nin waati laban in na wolomasiri tabaw ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ duguncininw ni dugubaw k'olu kalanso ɲɔgɔn na baganw kɔsɛgɛ olu la na nka ala gɛlɛma ye min ye maaw n'u bolominɛw k'olu lakana baara fana sigi sen kan ɲinan sali n'o ye saliba ye fala ye a bɛna kɛ degun kɔnɔna na a bɛna kɛ gɛlɛya kɔnɔna na basigibaliya yɛrɛ kɛrɛfɛ min ye sɛgɛn ni kɔlɔbɛ ye dutigi caman bɛ yen o t'a dɔn i b'i ko min ka t'i ja min a baara ta i don o don k'o kɛ o tuma na anw ka saga bɛna don jumɛn denmisɛnninw yɛrɛ dalaminɛ kan filɛ nin ye babugari fa nana ni saga ye min ye binanji ni olu somaw ye saga siri ka ban ba anw da bɛ mini fala ye a bɔra diinɛ na a kɛra laada ye a kɛra jagoya ye dutigi caman bɛ yen bi sunɔgɔ tigɛlen don ka bɔ olu ɲɛna dɛ fala ye k'a sabu kɛ mun ye salimafiniko kuma tɛ fɔ salisagako kuma de bɛ sen na yalama anw fɛ yan diinɛ a faamuyalen don fɔlɔ wa min ye mamadu diinɛ ye o de la bamananw ko n'i bɛ don ko o ko la fala ye a ɲɛɲini k'a faamu diinɛ y'a fɔ bɛɛ ye ko tiɲɛ don nabila ibrahima ale ka saga ladege saga faga o ye suna ye fala ye kuranɛtigi ko ten kitabutigi ko ten ni se t'i ye jagoya tɛ dɛ i b'a bɛrɛ bɛn i yɛrɛ ma nka anw fɛ yan a bɔra se la koyi a kɛra ɲɔgɔn filɛ ye a kɛra ɲɔgɔn ladege ye n bɛ seli o n tɛ seli o n bɛ diinɛ na o n tɛ diinɛ na o saga i b'a san jagoya a kɛra o ye dɔw ta ye laada ye buran sagaw bɛ di balima sagaw bɛ di sigiɲɔgɔn sagaw bɛ di laada la bamananw yɛrɛ ko tɛ fala ye ko ntoratigiw de bɛ ɲɔgɔn fana han yalama ko nin diinɛ ye nin bɛɛ fɔ an ye wa kitabutigi ale ko maa min ye nin baara in kɛ fala ye a y'a kɛ jigiya min kama a y'a kɛ hinɛ min kama a bɔra o minɛn kɔnɔ bi sabula anw ka jamana kɔnɔna na bi dutigiw fiɲɛ tigɛlen don a caman na sɔrɔta tɛ ka labɔli kɛ min ye so sara juruw bɛ yen kalanyɔrɔ juruw bɛ yen baarakɛyɔrɔ juruw bɛ yen maaw ka luwanse saraw k'olu ɲini k'o d'olu ma olu bɛ yen wa i don do tuma o tuma sa i ka du kɔnɔ o tuma anw ka laya bɛna don jumɛn fo ka sunɔgɔ tigɛ a dɔw ɲɛna dɔw yɛlɛmana kɛnɛma fala ye a dun jagoyalama tɛ diinɛ faamubaliya diinɛ lasagobaliya diinɛ ɲɛfɔbaliya min ye diinɛtigiw yɛrɛ ye olu kan ka mun kɛ u taamasen ye bilasirali ni maaw la faamuyali la fala ye k'o waati de ye sisan ye sabula bi dutigi bɛ yɔliyɔli la bi mun bɛ kelenna kuma na bi a na k'i ɲɛna ko fatɔ don k'a sɔrɔ ni se t'i ye kan'a kɛ nin waati in na sa fala ye a bɛna taa an ka hakili to an yɛrɛ la fana sabula min ye lakana ye min ye basigi ye o sɔgɔtɔli o n'o sinsinni wolomasiri tabaw bɛ o la sa maa minnu bɛ bɔ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la k'a dɔn k'a fɔ ko kow t'u taabolo kɔrɔ la tuguni aw minnu bɛna dugu siraw ta aw minnu bɛna sirabaw ta aw minnu bɛna bɔ jamana kɔnɔna na aw minnu bɛna taa aw ka jamanaw aw ka duguw la fala ye a y'a bila aw kunna k'a fɔ ko wolomasiri tabaw bɛ fa bɛɛ fɛ n'u ye min fɔ a ye sɔn o ma yaasa ko bɛ se ka nɔgɔya sifin minnu bɛ yen n'olu ta ye moto dagabana boli ye ka wuli k'i jɔ ko seli sera fala ye n'i ma farati seli tɔ bɛ k'i kɔ wa min ye denbaw ye k'a ɲini u fɛ mɔbaninw n'o ye denmisɛnninw ye u k'u hakili to o la selimafɔ waati o kana kɛ seli dugusajɛ kana kɛ degun ye fala ye k'a ɲini jaralakaw fɛ k'u k'u hakili sigi sogoko la n'o tɛ u bɛ k'an ka miliw ɲɔgɔnna ye fala ye balabugu anw ka wuluni laya fale falaka minnu bɛ tigɛ ka bɔ a la an y'olu fili a kɔrɔ a y'olu dun bumuranin minnu bɛ an y'olu tigɛ ka d'a ma saga fa dɔ bɛ o man di maa caman an y'olu fana d'a ma fala ye sogojeni nana daminɛ an nana sogo di a ma nin bɛ an ka wuluni ye han wulada fɛ n'i ye sogo kasa n'i ye sogo kɛ a bɛ wuli ka bɔ i kɔrɔ an mamuso ala ka hinɛ a la ko k'a tɛ seri tobi ka di miliw ma wa jaralakaw u k'u hakili sigi u kana kɛ miliw ɲɔgɔnna y'an bolo ala ka sali timɛko ɲuman jira an na ala ka musaka nɔgɔya si ni kɛnɛ labanko ɲuman ala k'a d'a ma ala k'an ka sanw caya ala k'a k'an san fɔlɔ a kana k'an san laban ye wa jani tɔgɔ la an fana bɛ yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fala yaasa ka se k'an ka kuma sinsin k'a don ba la an ka taa imamu koyita fɛ yen n'o ye abulayi koyita an yɛrɛ terikɛ don a ka laseli ɲuman dɔ layako kan an k'o kɛ ka nin babu in datugu
ni dudenw cayara ni mɔgɔ mugan ye madama bɛɛ bɛ cɛkɔrɔba de ka mara kɔnɔ aw bɛɛ bɛ don lahiya kelen kɔnɔ aw bɛɛ bɛ don saga kelen na mais dutigi ka saga nana muso fɛnɛ k'a fɔ fɔ ale ka lahiya n'a se b'i cɛ ye n'a y'i tɔgɔla lahiya sa basi t'a la mais n'a se t'a ye dutigi ka saga a bɛɛ bɛ don o de kɔnɔ a bɛɛ ye kelen alakira sallallahu alaihi wasallam a ye saga fila min fa kelen fagatɔla ko ala i bɛ nin minɛ ne ni n ka denbaya ye kira yɛrɛ n'a ka denbaya bɛɛ donna saga kelen kɔnɔ a filanan a ko manto min bɛ na n'u ma saga sɔrɔ ala i ka kelen nin fana minɛ n'a ye o de kama ne ko n'i ma saga sɔrɔ kana dimi kana taa juru ta alakira ye saga min fa i tɔgɔ sɛbɛnnen b'o lise la bɔn b'a yira ni dutigi ye lahiya faga ka ban a misi a saga a ba a ɲaamɛ duden bɛɛ bɛ don a kɔnɔ nka ni muso yɛrɛ ko wari dɔ b'ale yɛrɛ bolo a b'a ka saga faga d'a ma sariya la basi t'a la mais k'a fɔ i bɛ daga de sigi cɛ da la ko f'a k'i tɔgɔla lahiya fa n'a bɛnni i ka misi ma basi t'a la mais juru tɛ k'a donnen b'a kana dɛ i ka hakɛ tɛ ko fo cɛ k'o faga i den ye muso ka hakɛ t'o ye cɛ kan na an ka hakili to o la Wolomasiri tabaw wulikajɔ seli hukumu kɔnɔna fala ye Sevare Baɲangara Koro o lakana baaraw bɛ senna yaasa maaw n'u bolo bɛna se ka lakana cogo min na k'a daminɛ yen fana kana se fo Sangaw fɛ yen baara bɛ senna fo Segu min ye Bamako ye nin waati na wulikajɔ barika bonyana n'u fɛ yɔrɔ min na kosɛbɛ o ye k'a daminɛ Kolokani ka taa Jemakaw fɛ yen baara belebeleba min ye mɔbili minnu binnen don k'olu wuli k'u jɔ ka se ka sira bɔ maaw ye o bana ta min ye Ɲɔrɔnkaw fɛ armée ye gosili fana kɛ fala ye Wolomasiri tabaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye gosili belebeleba kɛ Bamancɔri jugawalekɛbaw tun bɛ dugu wo dɔ kɔnɔ k'o bɛɛ lajɛlen minɛ k'o kari u n'u ka bololaminɛw bɛɛ lajɛlen n'an bɔra yen an bɛ taa Gawokaw fɛ yen min ye dugukoloko Wolomasiri tabaw ka wulikajɔ min tɔgɔ dalen ko dugukoloko fala ye o ɲɛmaa bɛ maa min bolo o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ye nin kalo in tile 24 ale taara bɔ min ye Gawokaw ka maa mafalenba ye n'o ye u ka kabilatigi ye Abu Zeid Usman Mayiga bibi na min ye laadalatigiw ni tontigiw ni kabilatigiw ka ɲɛmaaya bɛ ale de bolo Gawo Mamadu Masawule y'a n'a ka laadalamɔgɔw bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a nana b'u ye ka na ɲɛfɔli kɛ u ye sabula nin waati in na basigibaliya min ɲɔ ɲɛlen don baara taabolo bɛna falen Masawule y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara min na to senna waati ni waati u ni kabilatigiw ni jamana ɲɛmaaw ni dugutigiw u na sigi ka kuma ka ɲɛfɔli k'u ye baara minnu bɛ senna sabula ko min ye jatigɛwale ni ninjugawale kɛbaw ye fala ye k'u bɛ munumunu saalo la wa u bɛ ka fɛɛrɛw ɲini cogo min na u bɛ dadigi kɛ Gawo ale ni Mali fan caman na maaw n'u bolominɛw lakanali hukumu kɔnɔna sa Masawule ko olu kɔni ye falen don baara kɛcogo la o falen tɛna taa gɛrɛntɛ kɔ ka ɲɛsin dugudenw ma fala ye a nana ka na o de ɲɛfɔ min ye kabilatigiw ye a ko sa ko min ye waatiw ye maaw ka munumunu saalo waatiw ko dɔ bɛna bɔ o sanga la kosɛbɛ o mana tɛmɛ ka bɔ mɔbili minnu bɛ yen ni olu ye mɔbili vitres finnen don fala ye olu bolili bɛna kɔn jamana kɔnɔ mɔbiliba minnu bɛ yen n'o ye mɔbili belebeleba ninnu ye ka taa se katakataninw ma munumunu saalo waati bɛna sigi olu fana na ko ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ dugutigiw ye kabilatigiw ye u ka kɔmasegi kɛ u ka dugudenw ye yaasa baara bɛ se ka lafaamuya cogo min Masawule y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dugutigiw ye ani kabilatigiw ye jɔyɔrɔba de b'u la bi o la a b'u wele u bɔra ka baabu minnu kɛ nin ye u k'o kɔmasegi kɛ fala ye dugutigilakaw ko fɛn o fɛn bɛ taa u ka lakana sira fɛ olu bɛ kɛ o ko lasebaa ye u bɛ sɔrɔdasiw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri dɔn Gawo mara kɔnɔna na wa u b'u fo fana k'u waleɲuman dɔn u bɔra ka nin baara ɲuman min kɛ nin ye ni Ala sɔnna a ma Masawule ko fɛn o fɛn mana kɛ yen u na jɛ k'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula lakana a tɛ se ka taa dugudenw olu kɔ fiyewu cogoya si la Premier ministre kunun ko farafinna ka kelenya tɔn hukumu kɔnɔna na don hukumu kɔnɔna na n'o san 60 ale ni 3 ye nin ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tour d'Afrique la yan an yɛrɛ kɛrɛfɛ fala ye
u nana ka na drapeau yɛlɛ kɛ ka taasibila kɛ ka ɲɛsi san 63 min ye farafinna ka kɛlɛyatɔnba sigili kan. premier ministre ko sa ko kalan ni seko ni dɔnko k'o de ye ji ye ji min bɛna na ni lafiya ni lakana ye dugudenw olu ma. A y'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara kalan ni cɛsiri kan. taasibila kɛra Modibo Keyita ye ani maa minnu bɛ bi ni olu ye wulikajɔ ni cɛsiri kɛ yaasa farafinna ka kɛlɛyatɔnba ka sigi i n'a fɔ général Asimi y'a ɲini u fɛ cogo min na. A yirala sa k'a fɔ ko ni taasibila ye diyagoya ye san 63 tɛmɛnen kɔfɛ ko min ye waleya minnu kɛra kɛlɛ minnu kɛra wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛra farafinna yɛrɛ sira minnu ta k'o kumaw fana kɛra don in hukumu kɔnɔna fala ye. Farafinna ka den fɛn fɛn b'an fɛ yan u bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ kan sabula olu fana ka dɔgɔkun kelen baaraw bɛ sen na o baaraw bɛ Musa Atayɛri ale ka minisiriso bolo o hukumu kɔnɔna fana Djibo Ndono fana kurumo karila minisiri fɛ min ye premier ministre ye ale kɔni y'a yira sa ko farafinna ka den fɛn fɛn bɛ yan fala ye u b'u ka so bi u b'u ka so sini u k'a bila u kunna ko ni Mali bɛɛ lajɛlen ye kelen ye sabula Mali kalikan o ye farafinna ka kelenya ye k'a daminɛ Mamadu Konate la kana se fo min ye général d'armée Asimi ma o kalikan kelen o bɛ Mali ka sariya sunba ale kɔnɔna na min ye général de division Abdoulaye Mayiga nin ye ale ka laseli ye kunungo an bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na farafinna ka kelenya ka sinsin an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw nasira la sa Motikaw kɔni y'a yira sa ko kurantigɛ kɛlen don k'olu ka baara bɛɛ lajɛlen sigi u sen sabara kɔnɔ nin waati in na sɔrɔ tɛ se ka kɛ nin y'a kalo kelen ye kuran kɔni tigɛlen wulikajɔ kɛra sa k'a yira sa ko min ye Moti yɛrɛ kɔnɔna na seli ɲɛkɔrɔla in na fɛɛrɛ ka tigɛ a yirala k'a fɔ ko taji dɔ bilara ka taa Motikaw fɛ yen yaasa u bɛ se ka bɔ nin degun in kɔnɔna na cogo min na nɔ tɛ bita kɔni k'a gɛlɛyalen don kosɛbɛ dugudenw y'a yira sa ko taji de kɔni tɛ u ka énergie ale bolo bankasikaw fɛ yen tɛmɛ kabini lahɔle la ale bɛ dilan wa halisa tɛmɛ dilanni bɛ senna fala ye tɛmɛ ye waati jan kɛ an ka jamana kɔnɔ maaw b'u mago ɲɛ n'a ye min ye baara caman ye muso bɛ tɛntɛnni kɛ ni tɛmɛ ye halisa ko a bɛ sangala han a den kelen an bɛ fama tuma mugan kun don nka sa k'a kɛra 100 ye minnu fana bɛ tɛmɛ dilan fala ye u ko ko waati min ka d'u la o ye furu waati ye sabula furu minan foyi tɛ sogolo ni tɛmɛ tɛ a la o la sa nin baarakɛla ninnu fana y'a yira k'a fɔ bi bi in na tɛmɛ dilan fana gɛlɛyara fala ye tɛmɛ bɛ bɔ yiri minnu na o bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na lakanabaliya ko o bɛ o la nka u kɔni bɛ min dɔn min ye nin baara in ye olu tɛna dabila sabula u ma taa sugu la kuma o kuma a bɛ fɔ ka b'u kun bɛɛ lajɛlen mago b'u la kitakaw fɛ yen min ye bagan marala dɔw ye fala ye e ko kelen ma kɛ maa 2 sababu ye wa k'a sababuya kɛ mun ye kunnasini ko sɔgɔmada joona fɛ kamalen dɔ badenkokaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Sebekɔrɔ commune kɔnɔna na ale n'a ka bagankɛɲɔgɔn denmisɛnnin dɔ min si bɛ san 16 la ale de k'o ma k'o ka wuli siɲɛ 1 o ka wuli siɲɛ 2 o ka baganw dɛndɛ ka taa n'u ye min ye funankɛni ye a na kɛ suna taara n'a ye kamalen de filɛ nin sa ka mugu kɛ o la kiriw k'o bɔ k'o bin o kɔfɛ a yɛrɛ ye 5 don fiɲɛ na ka dugu bila pewu kamalenni u y'ale ta k'u b'ale suturali kɛ min kɛ waati min na o b'ale ka suturali ko la a nana fɔ suturamaw ɲɛna ko kamalen bɛ dugu kɔnɔ a b'a fɔ ko maafala bɛna segin ka na a nɔkɔrɔ la waati bɛɛ de waati min na ale yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko kɔni taacogo t'a la a yɛrɛ ye kunkan kelen k'a yɛrɛ la tuguni su kɛra 2 ye nin waleya cɛjugu in ko kun jumɛn nana ni nin ye maaw y'a ɲininka yira sa ko kɔni bɛ sɛgɛsɛgɛli la hali bi ko kamalen kununi dɔrɔn tɛ se ka k'a ko kun ye kitakaw olu fɛ yen Kulukoro dɔgɔtɔrɔso 41 ani furakɛlikɛyɔrɔ 3 olu kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya Kulukorokaw fɛ olu ye jɔnjɔn sɔrɔ nin kalo in tile 22 baara in bɛɛ lajɛlen kɛra kimɛli senfɛ kimɛli b'a yira sa k'a fɔ dɔgɔtɔrɔso ka baara kɛcogo Kulukoro kɔnɔna na u sera ka baara kɛ ka ɲɛ waleya in a bɛ bɔ min ye kɛnɛya bolofara mɛn Kulukorokaw fɛ yen ale ni jɛkulu minnu sigilen don sa ni kɛnɛya yiriwali baaraw la olu kɔni ye nin baara in sigi sen kan ka ɲɔgɔndan in kɛ yaasa dɔgɔtɔrɔso ɲɛnɛmaw olu bɛ se ka sugandi cogo min na Kulukoro marabolo kɔnɔna na Korokaw fɛ yen bagan dumuni k'a sɔngɔ yɛlɛla kosɛbɛ nin kalo in yɛrɛ kɔnɔna na min ye mɛ kalo ye kilo 50 n'o o ye aliment bétail fala ye 2,400 k'a tun bɛ sɔrɔ o la nka bi bi in na a kɛra 2,700 ye min ye a 100 kilo ye n'o ye bu nafama ye o tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ 2,500 o yɛrɛ taara yɛrɛ sɔrɔ fana 2,700 la o yɛrɛ fana k'a sɔrɔ man di dɛ f'i ka wuli ka joona ka cɛsiri kɛ yaasa i ka se k'a sɔrɔ nin sɔngɔ gɛlɛya in ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ dɛ taji ko taji ko feerelikɛlaw ko k'o de y'a sɔngɔ gɛlɛya Tumutukaw fɛ yen bagan feere a sugu sigira i n'a fɔ a sigira Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na
min ye bagan tulɔlenbaw ye sa ka taa se bagan fitininw ma fala ye 15 ka taa bila 35 la i n'a fɔ ɲɛmaw y'a fɔ cogo min mali fantan naani fɛ yɔrɔ 23 min sigilen don tumutu bɛ a la feere in kɔni daminɛna tumutu fala ye nka anw ka sagaw b'an bolo so dɛ an baga warala ka ca o aha nin kɔni kɛkun ye fonctionnaire minnu bɛ tumutu ye ani aw minnu bɛ taa mission na n'o tɛ anw sini ye y'a misiri kɔni anw ka ɔnzɔnu à la maison hein dɔbɔtukaw an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na amadu tumani ture tɔgɔla fondation fala ye olu ye laada tile saga 100 u y'o bɔ k'o di yatimɛw ni falatɔw ma jigintanw olu ka se ka seli kɛ lafiya kɔnɔna na min ye fondation pour l'enfance amadu tumani ture ye ale ye laada de la tile saliba o saliba a bɛ nin waleya in kɛ ka ɲɛsin maa ma maa minnu bɛ degun kɔnɔna na wale ɲuman kɛra maa minnu ye olu ko k'u y'a dɔn ko ka amadu tumani ture ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin a n'a furumuso ma n'o ye lɔbɔ ye n'ale bɛ turelakaw ka sigi la nin waati in na baara in fala ye ko dugawudon caman fana kɛra bateau caman kɛra jamana fana bɛ se ka ba sigi cogo min nin donbolo ninnu kɛli a kɛnɛ kan an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa magankaw fɛ yen arafa kɛnɛ an na taa k'an to yan. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la Mali hijidenw ani diɲɛ hijiden bɛɛ lajɛlen fala ye minasigi bannen pewu u ye labɛnw sabati ni waati na k'u kunda arafa kan bi ye arafa don ye seliba kalo ale tile 9 ye bi ye sabula arafa dugusajɛ o de ye seliba ye o bɛ bɛn min ye kalo in tile 10 ma Ibrahim Jawara an ka maaw bɔtɔ mina ka taa arafa baara kɛra cogo min an ka ale sɔrɔ magankaw fɛ a ka ɲɛfɔli k'an ye maliyɛn cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba assalamu alaikum alhamdulilahi an kelen kɔfɛ ka tile kelen kɛ min na an balimaw bi lundi doyaba in na le 25 mai 2026 a k'a dɔn k'a fɔ gouvernement ka hijidenw u b'a la k'u kunda ka bɔ min na ka na arafa an balima silamɛw bi su in na a k'a dɔn k'a fɔ 21h15 saudiya heure la o bɛ taa bɛn mali 18h15 ma bisi fɔlɔ wulila k'a kunda ka bɔ min na an bɛna arafa an balima silamɛw ka da ka sini o ye seliba kalo tile 9 ye o bɛna kɛ arafa don ya alhamdulillah ɲɛmɔgɔba dr abdul fatah sise an ɲɛ b'a la jama la an balima silamɛw cogoya min na ka hijidenw dɛmɛ u ka don bisi kɔnɔ alhamdulilayi ale yɛrɛ délégué général ye a b'a nɔfɛ nin bɛɛ la an balima silamɛw cogoya min na baara in ka se ka ɲɛ alhamdulillah an balima silamɛw mali hijiden bɛɛ ba tan ni saba ni kɛmɛ saba ni kɔ gouvernement ni privé a bɛɛ bɛna wuli su in na yanni fajiri cɛ k'u kunda ka na arafa an balimaw ka da ka sini ye donba ye cidenba ko kisi a nɛmaba ye alhaju arafa ko hiji yɛrɛ ye arafa de an balimaw voilà ni an ye bisi kɔnɔ an balimaw premier bisi ale karamɔgɔba imam suleman silla a b'a kɔnɔ cogoya min hijidenw k'u sɛnsɛn ka bɔ mina k'u kunda ka na arafa an balima silamɛw an y'a fɔ n'an wulila foyi tɛ fɔ labaik allahumma labaik fo ka taa se an balimaw إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لك والملك لا شريك لك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة
لك والملك لا شريك لك. Okmani ansele ye arafa ambal maslamew delego be an chuka mina ka egidon kumbe ku bisimla u ka don ata tantan kono arafa kene kan okma delege be awni chawni baraji okay ala ma mal deme ala ma mal bo bulula ala ma mal kisa ju toro ma ya rabala ka nga jamana bo bulula do fen kera ya rabala ka bela bi. Voilà nine tantan ye ambal maw arafa ya no hijido me do akono a climatiser no ambal maslame o suma ba de ba kono fo hijido mba ka fo ko ka faka ni wati na kada ka suma ka bu arafa ya no tantan ko na ambal maslame o okma ejiden bebe na shuina katabla sini fajir la sini o arafa do ambal maslame inshallah. Alaka malikul suma alaka bekele ma alaka utu suma alaka malitika flawu de sanfe alaka anka fama kla alaka batu kenul muta alaka limania jidi mara fa alaka jamano kunsuma alaka jamano kunkotata. Alhamdulillah malien che ani muso demse ani makoroba ni wati na mali hijideu gouvernement ni privé abebe ka wuli ka bomina ka kundanga na arafa kadaga sine dombaye selba kalo kile kolonto inshallah na kibara munu so sine ambalma inshallah ambo dawkulo ka awbal maga fleni koy Ibrahim Jawara kabu arafa wa salamu alaikum. Aywa Ibrahim Jawara an sera arafa kaba sabula biye selba kalo kile kononton yi kunu ne kunye atle segi sogomara na fala yu sele arafa miye maw kunu ne antlara grupu fly ha amunu zeganedo an ko to girage kofe an ga damna ni girage kono maw yana ngata kulu safe Anyambe kulula anyamba fembela anyamala ala kan jigituku ambalma aslamew assalamu alaikum ni aw ya arafa bitarata du abayna le 26 mai 2026 selba kalo kele kolonton ambalma bi arafa ni anye gouvernement ga tantana gouvernement yo min choisi chuga mena hijido nga seka jigi no ni anyo kono ambalma ni nan ko ni alhamdulillah rabbil alamin anya fawi ma shite no mimbe awni kuluche gerashi do de bani kuluche odla sa gouvernement ga hijido ma chaman de alaini ki to anga tantan kono ambalma kujo kunyashi kuluma ka fatia bata ka doke kadaka amaso ka bo kube kulu chaman togoma kata kulula u jolen ful anga tantan kono unyebe kulula ambalma ni lafiya baye mali hijido ye bi ambalma islamewu awanye bala alhamdulillah ame gouvernement fo anichi bari nantu me yoro werante na njoka la jeta andun teseka ta yela bala donc amba fo ka barkada alhamdulillah laka jamana kulusuma dim senu lakanda ka nyini kelaw so en fle arafa kenerika ina fo yire nyabala tubamna mali malion ye yoro mi sorobi asunyana arafa kula kosobe ira sigire nyabala giraji dolane bani kulunche alhamdulillah o kira ira fo tugam sallallahu alaihi wasallam ato akanya o mesanfe ka ka doke amaji abanya meka donc ayo doke ka foko ko arafa kene ko ni be arafa kene donc en fle yoro na ni be arafa kene an yɛrɛ sunana kulu la kulu yɛrɛ fana filɛ an kɛrɛfɛ alhamdulillah a man kan yɛrɛ hali k'a fɔ i bɛ yɛlɛ kulu sanfɛ i bɛ se k'i to yan k'i ka dugawu kɛ a bɛɛ arafa kɛnɛ ya rabbi an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an ka denbayaw ye ka dugawu kɛ an yɛrɛkun ye ya rabbi ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi k'an tanga alhamdulillah malien che ani muso ni ya lajɛ arafa maa dɔw bɛ yen nɔ dɔw bɛ tɔgɔma kulo 7 kulo 5 dɔw b'o tɔgɔma fɔlɔ ka sɔrɔ ka se kulu la an balima silamɛw i bɛ bɔ anw ka tantan kɔnɔ dɔrɔn an balimaw i bɛ kulu la n'a ka di i b'i jɔ a kɔnɔ i ɲɛ bɛ kulu la alhamdulillah rabbil alamin an balimaw nin kɛnɛ in kan sa foli ani tandi an b'a di mali gouvernement de transition ma k'u fo k'u waliman dɔn u ka nin baaraba in na surtout diinɛ ministre docteur mahamadu kɔnɛ i n'i ka cakɛda maison de aji a ye yɔrɔ min choisi arafa ɲina alhamdulilayi a kɛra lafiya ye an bɛ dugawu don kɛ san o san an ka nin yɔrɔ in sɔrɔ cogoya min na mali hijidenw u ka se ka lafiya u k'u jɔ tantan kɔnɔ u ɲɛ bɛ kulu la an balima silamɛw. alhamdulillah rabbil alamin a barika la an b'ala barika da k'ala fo k'a ko ɲuman don an jɔlen ɲɛ bɛ kulu la an kɔni ɲɛ bɛ mɔgɔw tatɔ la mɛ komi ne ye banabagatɔ ye
ne kɔni ye n jɔ n b'a lajɛ tagali n b'a to yen i ye Ala bato yɔrɔ yɔrɔ a bɛ Ala bato yen an kun t'a dɔn ko Ala bɛ bi yira an na ni Ala ye bi yira an na an b'a fo k'a ko ɲuman dɔn a barika Ala ye. An ɲan bɛ kulu la an ɲan b'a fɛn bɛɛ la an ɲan b'a la an ɲan b'a la Ala k'an jigi tugun an ɲana an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ awɔ hɛrɛ kɔni tɛ. Alhamdulilahi an balima silamɛw an b'aw fo ni ka waliɲuman dɔn an y'o fɔ aw ɲɛna gouvernement ye yɔrɔ min sɔrɔ Arafa aw ɲɛma kulu ye Arafa kulu filɛ nin ye o de y'a to Mali hijiden caman y'a laɲini k'u sigi yan u ma sɔn ka taa Arafa kulu la cogoya min na k'u ka dugawu kɛ u sigilen ɲɛ bɛ kulu la alhamdulilahi rabbil alamin nin yɔrɔ in na sa gouvernement an b'u fo ni k'u waliɲuman dɔn surtout maison de Aji ɲɛmɔgɔba Docteur Abdul Fatah Sise a ye yɔrɔ min choisi ɲina Arafa a ye maliyɛnw lafiya a ma se ka wuli ka taa kulu la i sigilen filɛ ɲɛ bɛ kulu la i b'i ka dugawu kɛ alhamdulilahi rabbil alamin aw ni cɛw ni baraji Ibrahim Jawara ka bɔ Arafa. Falaye Jawarakɛ a ye musokɔrɔbaw janfa dɛ sabula ale tilara musokɔrɔbaw ka reportage la a taara kulu la dɛ a ye min sɔrɔ kulu kan an ka jɛ ka o filɛ sabula u yɛrɛ ka kuma Arafa kulu sanfɛla in don han. K'a daminɛ k'a ye fo Kidal assalamu alaikum an balimaw aw ni cɛw ni baraji bi ye donba ye silamɛya kɔnɔ seliba kalo tile 9 n'o bɛnna tarata ma mɛ kalo tile 26 dogo an balimaw nin ye anw ye Arafa kɛnɛ kan an balimaw Arafa kɛnɛ ale ye donba ye ciden b'a ko kisi a nɛma b'a ye alhaju Arafa n'i ye hiji sɔrɔ ka ban deja e mana ye Arafa kɛnɛ kan o ye hiji ɲɛlen ye n'i ma ye Arafa kɛnɛ kan an balimaw hiji man ɲɛ dɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin an bɛ donba min na bi k'a ɲini Ala fɛ Ala ka k'a kan Ala y'a kosɔn k'a kɛ an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam o kanu kosɔn k'a kɛ bi don belebeleba in barika n'a bonya n'a lahɔrɔma kosɔn Ala k'an ka jamana bɔ bolo la Ala ka juguw dɛsɛ Ala ka juguw malo Ala k'an ka faamaw se an minnu filɛ ya Rabbi Ala k'an ɲuman segin so. O de la bi Saudiya faamaw hali hijiden minnu bɛ yen k'a fɔ n'u man kɛnɛ n'u bɛ dɔgɔtɔrɔsow la an balimaw hali minnu bɛ yen k'a fɔ n'u bɛ koma la soins intensifs u b'a bɛɛ ta ambulance la ka na jɔ Arafa kɛnɛ kan ka d'a kan a tigi nakun ye hiji de a mana bana u b'a ta ambulance la ka na jɔ Arafa kɛnɛ kan a ka se ka hiji sɔrɔ an balimaw o tuma Arafa kɛnɛ donba ye dɛ aw minnu bɛ yen k'a fɔ n'aw bɛ Mali la n'aw ma se ka y'a kɛnɛ kan aw ye seli a ye sarakaw caman bɔ a ye duwawu caman kɛ aw ka denbayaw ye aw somɔgɔw ye a ka banbagatɔw ye jamana ye Ala ka Mali sabati Ala ka Mali banban Ala ka Mali jidi. An filɛ nin yɔrɔ min na nin an b'a ɲini Ala fɛ an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an b'a ɲini faamaw ka faama filɛ an filɛ a ka da la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka jamana kolosuma Ala k'an ka jamana basigi an b'o duwawu de ɲini Ala bolo nin kɛnɛ in kan o duwawu de b'an bolo Ala ko k'an ka duwawu kɛ k'a b'a jaabi an y'an ka dossier don Ala k'a jaabi. An balima maliyɛnw an y'a fɔ aw ye gouvernement ye yɔrɔ min sɔrɔ ɲina alhamdulilahi a gunnen bɛ Arafa kulu la nka o n'a ta bɛɛ Mali hijiden caman bɛ yen u y'a laɲini ka jigin ka na kulu yɛrɛ sanfɛ cogoya min na ka na seereya ka na duwawu kɛ jamana ye nin kulu in sanfɛ an y'a laɲini ka bɔ ka na kulu sanfɛ maliyɛn minnu bɛ yen nɔ ka n'u lajɛ alhamdulilahi an solila kabi 7 heures waati an balima silamɛw o y'a sɔrɔ an bɛ kulu la an ye maliyɛnw caman sɔrɔ yen nɔ u b'a la ka duwawu kɛ jamana ye u b'a la ka duwawu k'u yɛrɛkun ye u b'a la ka duwawu k'u somɔgɔw ye Arafa kulu la an balima silamɛw. An b'a latanu bi Ala y'a lase yan minnu ma se ka yan sɔrɔ Ala ka baraji d'an bɛɛ lajɛlen ma an bɛ duwawu kɛ jamana ye Ala ka jamana basigi Ala ka hɛrɛ caman kɛ jamana ye an bɛ tɔɔrɔ mun kɔnɔ Ala ka jamana ba kɔnɔ an b'a kuncɛ Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. An balimaw ni Ala ye maa min garisigɛ i k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛba in kan walahi Ala ye koba k'i ye diɲɛ bɛɛ de bɛ yan diɲɛ jamana bɛɛ mɔgɔ dɔ bɛ nin kɛnɛ in kan Ala ma ne garisigɛ e ka na setigiya tɛ faamaya tɛ i mana wele i bɛ na an balima silamɛw aw minnu fana bɛ yen k'a fɔ n'aw bɛ Mali la bi Arafa de o Arafa ye don de ye a bɛ se ka ɲɛnamaya fan bɛɛ fɛ e min bɛ Mali la ka na siga dɛ i bɛ jogo 2 min seli i bɛ saraka min bɔ i bɛ duwawu min kɛ i bɛ ɲumanya min kɛ bi Arafa la wallahi Arafa baraji e b'a sɔrɔ hiji baraji e b'a sɔrɔ insha Allahu.
awa an bɛ arafa kulu yɔrɔ la tan nɔ bato yɔrɔ don an bɛ dugawu kɛ silama bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka dugawu kɛ a yɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnnema an ka jamana ye an ka jamana bɛ lahala min na nin waati in na a ma nɔgɔ donc an bɛ ala deli ala ka nɔgɔya k'an ka jamana ye ala an ka jamana segin a yɛrɛ ma ka bɔ juguw bolo mɔgɔ mɔgɔ bɛ ko jugu ɲini na ka ɲɛsin an ka jamana ma ala an kisi o la mɔgɔ mɔgɔ bɛ hɛrɛ ɲini ka se jamana ma ala ka na ni hɛrɛ an ka jamana kɔnɔna na ayiwa alhamdulillah an balima an b'aw fo ni ka walimadɔn ni aw yɛrɛ filɛ alhamdulillah arafa kulu la an balima silamɛw maliyɛnw caman na nɔ cogoya min na ka dugawu don kɛ mali ye mali bɛ lahala min na ala ka bɔ lahala in na inshallah an bɛ dugawu don kɛ nin kulu in na arafa kulu ya rabi mali ala ka kisi mali ala ka taa ɲɛ gouvernement de transition général d'armée Assimi Goïta n'i ka jama ala k'aw kisi ala k'aw tanga ala ka mali sabati ala kana mali to janfa inshallahu arafa yɛrɛ bonya kosɔn Ibrahim Jawara ka bɔ arafa kulu la wassalam alaikum. Fala magangaw fe maa minnu bɛ taa u yɛrɛ ye gouvernement ka jate la o hijidenw bɛ yen hijidenw wɛrɛw bɛ yen olu bɛ taa kɛnyɛrɛyew ka jate la nka hijidenw o ye masakɛ ka hiji taalaw ye fala ye ale bɛ maa minnu sugandi ɲinan an balimakɛ n'o ye Abulayi Fofana ye n'an b'a wele ko sanfɛn ala y'ale garisigɛ don o jamakulu la nin ye u ni Magan Alimami ye min ye u laseli sabula olu ni jama tɛ jɛ ka fɛnw bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo n'a kɛra mina ninnu ni arafaw n'a ɲɔgɔnnaw ye ani muzalifaw gabakuru fili yɔrɔ ni sitani bɔ yɔrɔ ninnu nka olu kɔni bɛ bila mɔgɔw ɲɛ a fɛn caman na yanni a ka se kɛnɛ kan yen Abulayi Fofana ale yɛrɛ surunyana kosɛbɛ alikaba la a ye dugawu don minnu kɛ a n'a ye bato minnu kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. anw nana yan kɛnɛya de bɛ yan ala ka kɛnɛya di bɛɛ ma n'i y'a ye anw nana yan bɛn ni keleya de bɛ yan ala ka bɛn ni keleya di bɛɛ ma n'i y'a ye anw nana yan développement de bɛ yan ala ka développement di bɛɛ ma an ka jamana ɲɛmɔgɔw an b'a préciser k'a fɔ k'a walawala ka daminɛ an ka banbagatɔ ni o ye an ka ministre d'état ye n'o kɛra an ka général Sadio Kamara an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ a la an bɛ dugawu kɛ sɔrɔdasi fɛn fɛn binna ala ka hinɛ u la an bɛ dugawu kɛ civil fɛn fɛn binna ala ka hinɛ u la mɔgɔ mɔgɔ joginna ala ka hinɛ u la k'a ɲɛfɔ ala ka kɛnɛya d'u ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'u joginna ala ka kɛnɛya d'u ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'u mago sara ala k'u bɛɛ lajɛlen mago dilan mɔgɔ minnu bɛ yen k'u ka dugu cira yarabi ala ka sigiyɔrɔ ɲuman d'u ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen ko tiɲɛni donni ko sira fɛn fɛn ala yɛrɛ bɛ se k'a falen ala ye k'a di an n'u ma ala ka musow kisi ala e k'an ka musow kisi ala e ka denw kisi ala e k'an ka cɛkɔrɔbaw kisi ala e k'an ka musokɔrɔbaw kisi ala an bɛ segin k'a ɲini fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala e k'an ka sifinnakaw kisi n'o y'an ka jeunesse ye ala an b'a ɲini fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ala e k'an ka sifinnakaw kisi n'o y'an ka jeunesse ye maliyɛn minnu sigilen bɛ mali kɔ kan yarabi an b'a ɲini fɛ ala e ka kisi k'an n'u ye maliyɛn minnu bɛ mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ala e ka kisi k'an n'u ye ala an b'a ɲini fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ni jamanadenw ala k'u kanbɛn ala ka sababu ɲuman bɔ jamanadenw yɔrɔ ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma ala ka sababu ɲuman bɔ jamana ɲɛmɔgɔw bolo ka se jamanadenw ma ala ka bɛn sabati jamana kɔnɔ ala ka lakana d'an ma an ka général Assimi Goïta ala ka kisi k'an n'a ye an ka jamana kuntigi général Assimi Goïta ala ka kisi k'an n'a ye an ka ministre min bɛ yen nɔ n'a bɛ bɛn ni keleya kunna n'o ye Ismaël Wage ala ka kisi k'a ye général Ismaël Wage ala ka kisi k'a ye Maliki Diaw n'ale bɛ bulonba kɔnɔ CNT kɔnɔ yarabi ala ka kisi k'a ye Maliki Diaw ala ka kisi k'a ye Moribo Konɛ n'ale bɛ yen nɔ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se ka jamanadenw n'u bolofɛnw kisi ala ka kisi k'u ye Moribo Konɛ ala ka kisi k'u ye Abulayi Mayiga n'o ye an ka ministre ɲɛmɔgɔ ye ala ka kisi k'a ye an ye min tɔgɔ fɔ an ma min tɔgɔ fɔ ala ka kisi k'u bɛɛ ye ala ka jamanadenw kanbɛn ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka jamanadenw kunbɛn ala ka sababu ɲuman k'an ye ala ka mali ja ala ka malidenw laja ala k'an ɲinɛ nin kɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ se ka juguw yɛlɛma k'u hakili yɛlɛma k'u kɛ ɲuman ye ala an b'a ɲini fɛ ala ye k'o k'an n'u ye an b'a fɔ imam bisimila e ka fatiha dɔ ta ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون الصلاة على المرسلين الحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين
fala ye min ye 120 olu garisigɛ jara fini min bɛ biri alikaba la o bɛ dilan yɔrɔ min u taara u ɲɛda yen fana ka an k'o jaw lajɛ. 25 millions de dollars san o san o de bɛ don ni tapi in na n'aw ɲɛ b'a la tapi min bɛ kɛ kaba la tapi min kɛlen don ka kaba habillé o tapi in an filɛ o dilan yɔrɔ de la alhamdulilayi silamɛya kɔni anw b'a fɔ fanga min b'a la a se bɛ ala ye ka dɔ fara a kan ala ka fara a kan n'aw ɲɛ b'a la nin bɛ ka kɛ ni juru min ye juru min filɛ nin ye sanfɛ nin ye sanu de ye sanu de ye nin bɛ bɛn 25 millions de dollars de ma san o san 25 millions de dollars. Habillé ni wari min ye wari in saudiya de b'a bɛɛ bɔ ninnu fana ka baara bɛnnen don fini ma c'est les invités de voir ka chance sɔrɔ ka se ka don Mali bon nin de ye phase fɔlɔ ye phase fɔlɔ kɔfɛ u b'a habillé n'aw ɲɛ b'a la. Alikaba ka sɛbɛnni minnu bɛ Alikaba sanfɛla la u bɛ ka dilan cogo min na u bɛ ka a kalan cogo min na o de ye ale la $25 millions o de bɛ nin fɛn na gari na jɔ 25 millions de dollars san o san chaque année awɔ chaque année masha Allah ala ka o kisma masha Allah ni an b'a fɔ kosɛbɛ e fana y'an balima ye maliyɛn a bɛ saudiya la yan a ka se ka baaraw ɲɛ yira mɔgɔw la k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw dɛmɛ a la alhamdulilayi rabil alamin an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana kisi amin amin wallahi an ka dugawu kɛ jamana ye kosɛbɛ an ka dugawu kɛ jamana insha Allah alhamdulilayi ala ka jamana basigi ala ka lafiya n'a ka jamana kɔnɔ 25 millions de dollars pour le tapis san o san o de bɛ don a la 25 millions de dollars an filɛ yɔrɔ min na ta baara bɛ ka kɛ parce que n'i ye juru in lajɛ o bɛ ka habillé ni min ye sanfɛ sanu de don awɔ o bɛ ka min kɛ ka habillé sanfɛ sanu de don. Kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Senegalikaw fɛ yen Basiru Jomayi Jakari Faye ale y'a jira sa k'a fɔ min ye Usumani Sonko ye k'o ka baara banna pewu yaasa ka o nɔrɔ bila sa Amadu Ali Animu Lo o de bilara o nɔ na min ye Usumani Sonko min bilara a nɔ na sa a yirala k'a fɔ ko banque baarakɛla don BCEAO kɔnɔna na a ye baara caman kɛ maa kofɔlen ale fana ye maa mafalenba ye Senegalikaw fɛ yen sɔrɔ Yakubali ni sɔrɔ Gigi ni sɔrɔ Kimɛli baaraw a y'olu fana kɛ farafinna jamana olu caman kɔnɔ halisa Senegalikaw fɛ min ye u ka wasabulon ɲɛmaa ye Alimalik Njayi ale fana ye walan sɛmɛ kari tɛmɛnen k'a jira sa k'a fɔ ko a b'a jɔyɔrɔ labila pewu yaasa min ye premier ministre kɔrɔ Usumani Sonko o bɛ se ka don wasabulon kɔnɔna na cogo min na fanga ŋwaradaba minnu bɛ fala ye olu kanu ka wuli kɛ jɔ kɛ sa k'a ɲini Jomayi fɛ ko Sonko kana segin ka taa min ye wasabulon kɔnɔna na min ye sariyaw ye min fɔ u ye conseil constitutionnel n'o y'u ka sariya sunba jalatigɛbaw ɲininka olu ko ko assemblée nationale kɔni kɔnɔna kuma n'o ye wasabulon ye olu da don yɔrɔ tɛ o ko la o ko bɛ assemblée yɛrɛ sariyakisɛw kɔnɔna na mun lakodɔn n'o Senegali ale yɛrɛ jamana fɛ a yirala sa k'a fɔ ko bi de ni ala sɔnna ma min ye Usumani Sonko ye ale ka segili ka taa wasabulon kɔnɔna na o baaraw bɛna kɛ ani wasabulon ɲɛmaaya kura sigili o fana kan ka kɛ Burkina Faso kaw fɛ wulikajɔ min bɛ ka kɛ n'a fɔ ma ko faso mɛbo olu sera ka wulikajɔ kɛ sa ka sefa wari $260 n'a kunkanfɛn sɔrɔ ka bɛn ni mɛ kalo tile 22 ye bɛɛ lajɛlen bɛ k'i bolo don jufa la ka min di kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka baarabaw kɛ u ka jamana kɔnɔna na hakilina in kɔni bɛ ka kɛ Burkina jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ kɔnɔna na ani minnu bɛ kɔkan na bɛɛ lajɛlen sen b'a la Benengaw y'u ka jamanakuntigi kura sɔrɔ
a ka fangata sen fɛ a y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna baara kɛ cɛncɛnfoka jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye AES jamanaw ye olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na min ye bamancɛ wale juguwale kɛlɛli k'o kɛ Nigeria ale de kɛlen ka wuli ka jɔ kɛ o ko hukumu kɔnɔna na sa yaasa ni jamana ninnu ni Benin u bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Benin ale k'a to sa min ye Niger pétrole min fana bɛna na bɔ o baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min i n'a fɔ Chinois-lakaw kɛlen don ka o laɲini Nigeria jamanakuntigi n'o ye Ahmed Bola Tinubu ye si bɛ san 74 na ale sɔnna ko ka kɛ cɛbɔ ye tuguni kalata nata in na sa u ka bɛrɛbɛrɛli tɔn n'o o bɛ fanga la nin waati na APC maaw u y'ale sugandi k'a yira sa ko a bɛ k'u ka cɛbɔ ye san 2027 kalata nata baara in kɛra Abuja kaw fɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn ka lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen senfɛ min ye Bola Tinubu ye a yɛrɛ ye laseli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma a bɛ kɛ APC ka cɛbɔ ye kalata nata in na mai kalo san 2027 kɔnɔna na Marokukaw fɛ nisɔndiya nana dugudenw na min ye Aïdou Ouda ye o hukumu kɔnɔna na sa baara min bɛ kɛ n'o ye saga feere ye saga feerelaw y'a yira sa k'a fɔ ko sango kɔni a fɔra ko sagati feere ɲinan saga bɛ ka feere yaasa ka ayi alda n'o o ye seliba ye k'o labɛn baaraw kɛ min ye silamɛ diinɛ maa caman ye u y'a yira sa kɔni k'a fɔ ko ɲinan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la bagan minnu nana u kɛcogo ka ɲi a b'a to fana u bɛ se k'u ka silamɛya baara kɛ ni a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye masakɛ tun ye min fɔ sango ko a kun jo don Moyen-Orient kɛlɛ hukumu kɔnɔna na sa ko États-Unis ale ni Irankaw k'u bɛ ka bɛnkan ɲini ka se ka sɔrɔ bɛnkan min na tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Detroit d'Ormuz ale bɛ se ka dayɛlɛ cogo min na kɛlɛ in ka ban n'o y'a sɔrɔ bɛnkan sɛbɛn kɔni surunyani bɛ ka sɔrɔ min ye maa fan fila bɛɛ lajɛlen États-Unis ni Iran u bɛ lakalili min kɛ sɛbɛn kɔnɔna ko ma ka ko olu cɛ ka jan ɲɔgɔn na kosɛbɛ nka maa minnu bɛ ka kuma ɲɔgɔnya k'u ni ɲɔgɔn cɛ o ko k'o ye k'o kɛcogo ye nka olu ka baaraw bɛ sen na Venezuelakaw fɛ yen kasoladenw caman y'a yira sa k'a fɔ k'u degunnen don bi u tɔɔrɔlen don min ye gosili damandaw bɛ ka da u ka su ni tile k'u nima tɔɔrɔ u y'a yira sa ko fo falen ka don o ko la kasobon belebeleba min bɛ u fɛ sa ni kasoden ka ca kɔnɔna na n'o ye Barinasikaw fɛ ye u ko fo kasobon ɲɛma ko ka o falen farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ ka ko kun cɛ sa an yɛrɛ fɛ yan an ka sifin minnu si bɛ san 17 n'u m'o sɔrɔ olu ka dege karamɔgɔ n'o ye Dɛma Mamadu Traoré ye fédération maaw ye bataki ci ale ma k'a yira sa k'a fɔ k'a ka baara ko banna kunun na sini ko Mali ale ma se ka Sénégal bɔ tulon na Sénégal de ye se sɔrɔ penalty ta na 4 anw ta kɛra 2 ye dolata banna 1-1 na fédération malienne football président y'a yira sa k'a fɔ ko min ye Dɛma Mamadu Traoré k'a ka walan sɛmɛ u y'a yira sa k'u y'a wele nɛgɛjuru sira fɛ ka kibaruya in k'o da tulo kan sɛbɛn fana kɛrɛnkɛrɛnnen k'o fana dilan k'u bɛna o d'a ma k'a yira sa ko a ye baara min kɛ ko o ɲɛna nka min ye Mali ye ale bɛ jaabi de nɔfɛ bi ni maa min tɛ se ka jaabi kɛ k'u to mara k'o to u ka dege karamɔgɔya la tuguni ko baara kɛ kun ye a ka se ka jaabi sɔrɔ sɛbɛn fasirila maa min fɛ o ye Alassane Sulemani Mayiga ye ale ye commission média fédération kɔnɔna na o ɲɛmaa ye nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita a ne yɛrɛ fɛ ka dugawu kɛ sa seli ala k'a tiimako ɲuman na ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma ala ka sa wɛrɛ yira an na sa min tɛ ɲinɛ an ka jɛ k'o seli ala ka hinɛ an ka taabaw bɛɛ lajɛlen na ala k'an ka jamana kolosuma ala k'an ka jamana sinsin ala ka hinɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen na ala ka san wɛrɛ yira an na bɛɛ lajɛlen aw ni ce a k'an bɛn waati wɛrɛ. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara